an bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni daminɛ ni muso sirantɔlɔntan ye farafinagun kan k'a yira ko coupe d'Afrique des nations CAN musolakaw ta 2026 éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ tagali hukumu kɔnɔ Gabon musolakaw bina Mali taw ɲɛkɔrɔ kunu alamisa. Gabon musolakaw kanankolo cɛli 6 o kɛra Mali musolakaw ta ye. Kɔsegini ɲɔgɔndan bɛ tan tarata nata Bamako yan n'o bɛ bɛn février kalo in tile 25 ma. Mali degeli karamɔgɔ Salum Husseini Mohamed n'a ka muso sirantɔlɔntanaw ye npara ɲɛ belebele ta walasa u n'a ye turu filanan kɛnɛ kan min bɛ éliminatoire ninnu kofɔ. N'an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ to halisa farafinagun kan ka kuma Ligue africaine des clubs champions ani coupe de la confédération coupe CAF ko don. Olu ɲina saison 2024 2025 quart de finale tirage au sort kɛra kunu. Ligue tirage filɛ Al Ahly ka bɔ Égypte ale ni Al Hilal ka bɔ Sudan olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Pyramide FC ka bɔ Égypte ale ni AS FAR ka bɔ Maroc olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mamelodi Sundowns ka bɔ Afrique du Sud ale ni Espérance Sportive Tunis ka bɔ Tunisie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. MC Alger ale ni Orlando Pirates ka bɔ Afrique du Sud olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye coupe de la confédération quart de finale ye o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ. Stellenbosch ka bɔ Afrique du Sud ale ni Zamalek ka bɔ Égypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. ASEC Mimosa ka bɔ Côte d'Ivoire ale ni Maroc Renaissance Sportive Berkane bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. CS Constantine ka bɔ Algérie ale ni USM Alger olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Al Masry ka bɔ Égypte ale ni Simba SC ka bɔ Tanzanie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Hakilina jiginna quart de finale ninnu Ligue fara coupe de la confédération kan o ɲɔgɔndanw bolodalen don ka bila avril kalo nata la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Traoré Kala Selido.